الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما المشرف لا تي في لجبا وموبيل جنفون إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته anga shirifla duba duma hukumu konnala mimbe anga dine baro walanda konnala amina je ka baro ke awye shirifu kambi shirifu yayi bunya badi ni alabe mado de kenkeren naye mashita nyini nga alabe mado de sukandi naye woni alabe mam sukandi naye fana anyinne no mato fe ka kufe ku nyini kudon ka tu ula ina fala kiraye ansuka ke ukan chugamina shirifula duba duma ananga karamo ke mawele be nyonfe no e Abu Jafar Sadiq Muhammad Jabati ni almami juma almami do Misra dela ama fanga karamo ke assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Abu Jafar ani sigida dama ke shirifu ka dukono anga sigida temeluna antunna ndona duba ngono fa am bismillah alhasan ka budala ani baro se damana make nabi am fe ka sigin kanna doni kofe shirifu ya reka bakurbala anya ka fo kamni lawali fo na bla bila tuma do lay bay dine nyemoya beta ka kalfa wala ka seme shirifu de la ka chaya yoro chama na munde yoke bo alhamdulillah rabbil alamin وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ألا كان بالصعب آمين ألا كان نفع نشره لحرمين آمين يا رب العالمين دين فهم شوي ألا كان بأمة آمين بجاه النبي صلى الله عليه وآله وسلم نعم شيخنا عثمان إكان ينغالي أبنا ambe ala deli ajabi ko nyuma ala ka o jigan kono amin ala ka amen kulo nyuma ala ko di alislam bela jela amin Allah subhanahu wa ta'ala detay sangolon du ko le jien la haraya le detay naam harama de ala de wudda ka harama de ko fsani dan fen tawi o harama de ulu yere fana naam ni nyogonche ay dof sani doy ka dobla donye kadaka ala yɛrɛ ko amal Qur'an la Ali Imran la ako inna Allah istafa Adam naam ala yɛrɛ de Adam sugandi naam ay Adam sugandi ka melekaw la dese ka Adam de lasi ni melekaw na sujudu bi Adam Iblisa bano kuno goyar naam istafa Adam wa Nuhan ala de Nuhu fana sugandi jenga bo ngai Nuhu de tomo ka cido de da kosobe Nuhu fana kofe ka Ibrahim sugandi ani ala Ibrahim Ali Imran na'am kuma ya fi Qur'an la chukani ka so kana fo zurriyatan ba'daha min ba'd na'am yani abe bona dobo dola okma ala club fembela ala fembela jelen dombaga ala bado Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu na'am ala bado akanka ci do minda ala de ji ubol sirawda wa maya tasra ana kala sira ala bodo tigatenna okma Allah subhanahu wa ta'ala na'am aye ala kira somo ayulu sukandi ala kira ko emaye ame salatu ibrahimiya min kala شيخنا عثمان ابا افوچوغدي اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أيوة ما كنا نبلغ بار أتجير بلو نكره دي على كسلي على كرا محمد كان كسلي كرا سموكا إنافو isilla Ibrahim ka jumna ina fo isilla flade ala ka nema ke Muhammad ye ani Muhammad bono nema ni nyogomi na yodi Ibrahim na bono naam aka barka do Muhammad la na fara ka barka do ala barka e khairu daimunde ko sobe fembe bokono ko sobe na fara barka fanga bala na fara barka
wari b'a la n'a fɔra barika dawla b'a la n'a fɔra barika ɲɛmaaya b'a la o barika ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim o barika min do ibrahim n'a bɔnnaw na o ɲɔgɔn do muhammad n'a bɔnnaw na kuma ma ban silamɛ bɛɛ bɛ duwawu kɛ mais dɔ bɛ tila ka kɛ mɔgɔ min ni hakili bɛ kɛ i b'a fɔ a ma dafa tuguni sabula e ye fɛn ɲini ala fɛ ala ko n y'a kɛ e bɛ tila k'a fɔ n tɛ sɔn nin to o bɛ fɔ cogo di e de ko ala i ye min kɛ ibrahima n'a bɔnnaw ye ala o ɲɔgɔn kɛ muhamad n'a bɔnnaw ye n'i ye kuranɛ dayɛlɛ ala ko bi ma hasidiya bila diɲɛ na ko am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah min fadlihi suratu an-nisa kɔnɔ a ko yala u bɛ maa ninnu hasidiya mun na ala ye min d'u ma an-nas yani ahlul baytu yɛrɛ fɛ n'a fɔra nasu olu de ye maaw ye ko nahnu nasu n'a fɔra maa kira n'a bɔnnaw ani maa minnu kɛr'u fɛ n'i ma k'olu fɛ e kɔni ye maa mugu donnen mɔgɔ foroko de nahnu nas k'u bɛ u hasidiya mun na ala ma atahumullah min fadli ala ye nɛɛma min kɛ muhamad n'a bɔnnaw ye ala bɛ sɔrɔ ka mun cogo la a ko faqad atayna ala ibrahim alkitaba والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما وآتيناهم ملكا عظيما نعم أكو فقط ما بشرفو نيانغويا كم نو ببلانيه نا يحاسد يا أولا أكو كما إبراهيم كاكو محمد إبراهيم أنا بونو أني إبراهيم ككراي ade ndo be ko ishaka ko kekiraye ade wara be ko ismaila ko kekiraye ishaka de yakuba ko kekiraye yakuba de yusuf ko kekiraye o balma nunu kulu ke malmoyi ka kiraya to o kola awma amulu hasidiya amma bawma kiraya dana muhammad la ngamma nyuma ya ko ba kola ko sobe o nani muhammadu ko ke kutubu yi ku ka dina nyamawe abe bulula mun akwanye ibrahima bono son el kitaba sufi ibrahima min dira ibrahima ma abono da ya cinta na'am hikma kodon ala kodon bla shirifu la naturellement shirifu yere abe kodon yani bil munasaba igafa ambura ambulani bora algérie kana o ba soro aqida yani sunna fala mamba ana chogo dawla na'am ambeka mogo kalan tawhidula ala ka hene an fa madrasa la el hasu yan drame na'am ana na se tawhidu yorodoma bo an kumba kan yani tawhidu min be kala en folo we jawharat tawhidu de we ash'ira utay mani tara aljiru ni arabu jamana warola we tawhidu yala machugo dola kana usulu thalatha la no ye sheikh muhammad abdul wahhab tayni ola ash'ira ulu fa ala be fambe na'am mais tawhidu kurain we ka fa ba foko ala bi sanfe bizatihi mais akadoni na ka sebe fenro mone buka o tawhidu fo nga kalando yi ne kuma dondola ngala bi sanfe bo asro o kalande ndo abe 8e de la ulu do ye anga shiru ka kalando yi o watula depuis 1987 ya fan ko karamo ko min fulu no ye Cheikh Ousmane Madan Haidara ala kana shimaya ko konteni no o waso ne ra fana jamane no sa alla kuma ni no no ngo ukata fwa na ala be fambe o kuma ala be nyegan kono tumun fana chelaiwa na ala ka sonu ga ke nyegan kono nam ne ra bolo jabi koni ati so chogo shila bwala ke ne ga kala ne nunana ko ne banko utara kala mako fe kai jabi ne kai jabi men ko ne ala ti nyega ngono tumunte balo ne kungulo yala fambe fe ma jabi so donc ni hikma de na'am
olu ye sagesse de k'a fɔ i b'a ta kuranɛ ni fɛn non donc a ye hakili jigin Seydina Ali ka kuma la a bɛ fɛnw jaabi teliya la fo Seydina Umar yɛrɛ dabali banna ko Ali ni question nana i bɛ se k'a jaabi ten ka sɔrɔ i m'i miiri misaliya la i n'a fɔ yahudiyakɛ min delila ka na Seydina Ali jɔ a ko e de ye Ali ibn Abi Talib ko awɔ ko ko ɲininkali bɛ ne fɛ Ali ko ɲininkali jumɛn a ko ne bɛ fɛ ka jateden dɔ de dɔn jate dɔn nombre dɔn i mana tila 2 cɛ a tɔ tɛ to 3 a tɔ tɛ to 4 a tɔ tɛ to i b'a tila nombre bɛɛ cɛ jateda bɛɛ cɛ a tɔ tɛ to Seydina Ali ko n'i jaabi bɛ kɛ silamɛ a ko awɔ Seydina Ali ko ma se fɛn jan nɔ k'i ka dɔgɔkun jate o ye joli tile 7 i b'o gosi i ka kalo jate la 30 la o mana min d'i ma i b'o jate san jate la 360 o mana jateda min d'i ma i b'o tila 2 cɛ a tɔ tɛ to i b'a tila 3 cɛ a tɔ tɛ to ni mathématique fort de Seydina Ali y'a jaabi ka sɔrɔ a ma réfléchi a misaliya dɔ wɛrɛ jumɛn ye Seydina Ali bɛna Allahu Akbar fɔ ka seli dɔ sinna k'a fɔ ten a ma ko ya Abal Hasan ko n bɛ fɛ fɛn min bɛ wolo ani fɛn min bɛ fan da i k'o danfara fɔ n ye fɛn ɲɛnama minnu bɛ wolo ani minnu bɛ fan da a danfara jumɛn Ali y'a filɛ dɔrɔn a ko kulo 2 Allahu Akbar ka don a ka seli kɔnɔ ko kulo 2 o kɔrɔ ye di fɛn o fɛn ni kulo fara 2 b'a la o bɛ wolo ni kulo fara tɛ fɛn o fɛn la o bɛ fan da banba a mana bonya cogo o cogo kulo fara 2 t'a la a bɛ fan de da i y'a faamu kɔnɔ dɔ bɛ yen o bɛ wolo de n'o ye tonso ye kulo fara b'a la kɔnɔ tɔw bɛ fan da mais ale bɛ wolo sabula kulo fara b'a la ni hikimaw bɛ bɔ donc kuma kana taa ni ye k'an bɔ babu yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka ne sama ka na an ko diinɛ ɲɛmɔgɔya voilà a kalifalen don hikima voilà hikima hikima in de bɛ na nin b'olu la de naturellement a b'u joli de la u bɛ se ka jaabili kɛ ten ka sɔrɔ u ma réfléchir a ko wa ataynahum mulkan azima masayaba an y'o d'u ma mulkan aziman o de ye ɲɛmɔgɔya n'i ma sɔn u ka ɲɛmɔgɔya maaya aljinɛ kɔnɔ i tɛ ɲɛmɔgɔ 2 fɔ an ye Fatima Zahra alayhi salam o ye musow bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye Hasan Hussein o ye funankew ɲɛmɔgɔ ye donc i bɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ jumɛn ɲini bilen kira ni ninnu kɔrɔ donc o la ɲɛmɔgɔya a b'u ka so o de ye laada ye fana hali n'i seginna diɲɛ histoire ma Ala k'an bɛɛ sababa an bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔnin hali bi ka taa histoire kɔnɔna la Quraysh ka waati la yala jɛkulu société kɔnɔna tilatilali tun bɛ société kɔnɔna la nin ka baara ye nin ka baara ye nin ka baara ye nin alhamdulillah i y'a fɔ cogoya min na kitabuw caman de b'an bolo olu wawala la shirifuw u ka ɲɛmɔgɔya u ma a tɔmɔ sabula n'i seginna arabula yɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ Qurayshiw kun kɛlen don ka baara tila kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ donc kabila damadɔ kun bɛ yen a bɛɛ n'a ka baara Banu Hashim a fɔ mun Banu Hashim olu u kun ye baara min d'u ma siqayatul hajj hijiden donc a lamini a kun b'olu bolo wa ɲɛmɔgɔya i n'a fɔ tun bɛ fɔ Abu Talib ko Seydul Batha ɲɛmɔgɔya kuntigiya a kun b'olu de bolo e m'a ye k'a fɔ tuma min na ni Abarahata k'a bɛna fagali kɛ a n'a ka samaw nana jɔn de sera ka kuma gɛlɛn f'a ye ko k'a ka ɲɛmɔgɔ yir'u la u ye jɔn yir'a la Abdul Mutalib kira mɔkɛ Abdul Mutalib fo o y'a fɔ a ye ko ne ka ɲɔgɔnmɛw de jɔrɔ bɛ na n'o tɛ so kɔni tigi b'o la i y'a faamu a b'o cogoya fana na Abu Talib kuma min na n'a bɛna Khadija furu Seydina Rasulullah ma sallallahu alaihi wasallam a ye discours min kalan a y'o de yira k'a fɔ Ala ye olu bonya k'u kɛ Ibrahima bɔnnaw ye ani ka tila ka ɲɛmɔgɔya d'u ma Maka kɔnɔna la donc Banu Hashim hijidew lamini o de tun ye baara gɛlɛmanba ye sabula Sahara do ji tɛ yen
ani ina fa alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani sahaba be dondola sahara kono ayirula ka fo ko jombe nyogome faga doko ne ba faga doko ne ba buso bara la gelema jume abo ne ta logo ni yirite kuma ta ka afrika ran logo ka to o kuma sahara kono la jiko de ka gele o kumbe kira ka kabila mo de bolo bani hashim bani umayyata kaw ulu takunye n'u bɛ taa kɛlɛ kɛ dalapo bɛ d'olu ma Abu Sufyana Abu Harb ninnu Muawiya ninnu kɛlɛ ɲɛmɔgɔya a tun bɛ di olu ma o de la Baduru kɛlɛ la cɛbɔ fɔlɔ min kɛra i y'a faamu ni olu bɔra ni darapo ye jɔn de fana y'u kunbɛn Bani Hashim sabula ansaru dɔw ko k'u bɛ taa u kunbɛn u ko non ko an ɲɔgɔn akfa ana Ali bɔra ani Hamza ani Abu Ubaidata ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib sabula olu de bɛ se ka u kɛlɛ donc olu cɛba saba min bɔra i ma ye hali kɛlɛ silamɛya kɛlɛ fɔlɔ Bani Hashim de y'a tu tigɛ o embargo min kɛra a kɛra olu de kan fɔlɔ san 3 olu de bɛ kɔngɔ ni fɛnw na y'a faamu yani ko ka gɛlɛn kuma min jama man ca mais ni hɛrɛ sɔrɔla jama ka ca marakaw b'o f'u ka zana ko hɛrɛ mana sɔrɔ a kuma ka ca o kuma Banu Umayya darapo tun bɛ di olu ma Banu Nawfal olu ta kun ye ka hijidenw bisimila yani ni dugulamɔgɔw nana aw ka kɛ yan ka i n'a fɔ n'i taara hiji la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ o baaraw kɛ Banu Abdidar olu ta kun ye ka entretien kɛ alikaba kow la yani boli minnu bɛ yen o n'a ɲɔgɔn Banu Asad olu ta kun ye masuwara ye ni ko kan ka latigɛ olu bɛ taa gele kan i b'a faamu cogoya min donc an bɛ fɛ ka nin ko in de kɛ Banu Taym n'o ye Sayyidina Abubakar ka kabila ye olu ta kun ye ka ninsɔngɔw k'olu fara ɲɔgɔn kan yani ka collection kɛ ni Kureishi min ye dɔ ka mɔgɔ faga o kuma ni o ninsɔngɔ binna Kureishiw bɛɛ kan olu bɛ don duw kɔnɔ ka a kani ka ninsɔngɔw kani olu tun bɛ ninsɔngɔ kaniw de kɛ ani ka ninsɔngɔ remboursew kɛ Banu Makhzum olu ta kun ye sokow yani u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ karafew ni fɛnw ninnu olu ladilannen i n'a fɔ n'a y'i diya a bɛ komi misaliyaw don i n'a fɔ garankɛ o n'a ɲɔgɔnnaw Banu Uday n'o ye Sayyidina Umar ka kabila ye olu ta kun ye sifara ye yani ni Kureishiw bɛ mɔgɔ ci ka taa dugu dɔ la a bɛ ko médiateur n'a y'i diya jelibaw bɛ min kɛ an fɛ yan ŋaraw parce que il faut k'i ka ni fulaw ko i ma min don i tɛ se k'o fɔ i y'a faamu mɔgɔ i ma min don i tɛ se k'o fɔ ko karisa bɛ se kuma la fɛn dɔ de b'a la kuma hakili ɲuman dɔ de b'a la o de b'a la kuma donc u tun b'a o Sayyidina Umar ka kabila u tun y'olu sugandi k'olu kɛ n'u bɛ mɔgɔ ci ka taa médiation ni fɛnw na olu bɛ t'o la Banu Saham olu ta kun ye ka ni kiiri bɛ yani ni ko conflit bɛ yen olu tun bɛ kiiri tigɛ donc dɔw wɛrɛw bɛ yen Banu Jamah olu ta kun ye ansabu boliw ani ka ala k'an bɛ sababa ma ni mɔgɔ bɛ taa dugu la olu bɛ tiɲɛda voilà olu kun ye tiɲɛdalaw ye o kuma i y'a ye k'a fɔ depuis lawale ninnu ka ɲɛmɔgɔya u ma a sɔrɔ ko alakira don sallallahu alaihi wasallam depuis u bɔkolo don a b'a la de ala de y'a bila la i ye kabilaw tila-tilani min fɔ sisan kabini Kureishiw ka waati la yala ni i y'an seginna ka na an nana ɲɛfɛ dɔɔni ka na an yɛrɛ ka farafinya taabolo lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mande kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ ko Mande fana sociétéw tila-tilalen don kabila bɛɛ lajɛlen fɛn dɔ kalifalen don kabila bɛɛ lajɛlen na yala o ni nin bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni o ma kɛ jamana a bɛ kɛ kɛlɛ ni tagaɲɛti o fo n'an jɛra ka sigi o kuma an bɛ tâche dɔw confier dɔw la an b'a fɔ karisa e ka nin kɛ karisa e ka nin kɛ donc Mande fana o de kɛra muru u b'a fɔ ko Mande muru n'o ye Sila ni Janɛw ni
dɔwɛrɛw ye aw ye muru ye f'u bɛ tila ka ko muru bɛɛ n'a sigiyɔrɔ don misiri kɔnɔ ka tila ka muru fana sigiyɔrɔ yir'u la donc e ta ye mɔgɔ laseli ye e ta ye duwawu ye pour que furugu kana don bɛɛ dan ka yiri la donc komi kɛlɛ de kun ka ca farafinna fana o tuma na hɔrɔn dɔw fana sɔnna olu ka kɛ jeliw ni ɲamakalaw ye o tuma na anw bɛ an mada anw bɛ to ka aw ka kow la fɔ nin den ɲini an bɛ taa kumaw kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw donc société dilanna nin cogoya la donc n'an ka société la hali n'i nana fana fo Bamakɔ yɛrɛ fana i b'a ye k'a fɔ dugulenw bɛ yen n'o ye ɲarew mori dubaw turew ni darawew bon i b'a ye k'a fɔ o kelen o kelen o ka bonya b'a kan ni ɲare dɔ taara alhamdulillah ala ka hinɛ la u bɛ ɲare dɔ de sigi a nɔ la ni ture dɔ taara u bɛ ture dɔ de sigi a nɔ la ni darawe dɔ taara u bɛ darawe dɔ de sigi a nɔ la o y'an ka Bamakɔ kɔnɔna ye munna ni kira taara kira bɔnna dɔ tɛ bila a nɔ la n'o fana taara dɔ ka bila a nɔ la munna an bɛ ban ma n'a sera jamu wɛrɛw ma an ko ɔhɔ mais n'a sera shirifuw ma an bɛ ban ni jelikɛ den kɛra jeligiba ye mɔgɔ b'a fɔ a y'a fa bɔ ni misigɛnna den kɛra misigɛnna ye a ka kan munna shirifuw ka tiɲɛ jumɛn ye sa a y'o fɔ an ye u kan ka taa garankaya de kɛ wa u kan ka jɛmɛfɔ de kɛ wa u kan ka mun kɛ u bɛ diinɛ ɲɛmaa min na n'aw ko aw ɲɛ bɛ da bo kan a ɲɛ tɛ di olu kan o fana ye ko wɛrɛ de ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina hali bi ni an ka nin baroda in nin ye kɔfɛsigi de ye dɔɔnin parce que ɲininkali dɔw kɛra an ka baroda tɛmɛnlenw na an bɛ se i da bɔra ka se minnu ma sisan diinɛ ɲɛmɔgɔya ka di shirifu ma yala ala kira ka hadisa bɛ yen nɔ min bɛ a bɔnnaw alubeti minnu tun y'a tile waati ye mais hali a bɔnna minnu shirifu an bɛ tile minnu na bi shirifu kanu hadisa bɛ minnu bɛ kuma olu kan wa alhamdulillah rabbil alamin ala k'an bɛɛ sababa ma Sheikh na Usman an bɛ wagati suguya kɔsɔn an bɛ hadisa kelen fɔ min n'a ka kɛnɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ tafsir Zamakhshari la i b'a sɔrɔ Kurtubi fana la o ye tafsiru dɔɔnin ye anw fɛ yan ala kira b'a fɔ man mata ala hubbi ali muhammadin mata shahidan n'i sara kira somɔgɔ kanu kan i kɛra shahidu su ye man mata ala hubbi ali muhammadin mata maghfuran lahu ko n'i sara o kanu kan i bɛ sa k'a sɔrɔ ala yafalen don i ma man mata ala hubbi ali muhammadin mata mustakmil al iman n'i sara o kanu kan i ni limaniya dafalen bɛ sa ko ni i sara olu kanu kan man mata ala hubbi ali muhammadin mata ala sunnati wal jamaa ko kira somɔgɔ kanu yɛrɛ de ye sunna mɔgɔya yɛrɛ yɛrɛ jamaa de ye tiɲɛtigiw n'o jamaa tɛ k'a fɔ ko jama caman al jamaa ahlul haq wa in qallu yani tiɲɛtigiw yani hadisa in ka ca fo kana se yɛrɛ k'a fɔ ni i sara o juguya kan i bɛ kunangoya cogoya min na mɛlɛkɛl mawutu b'i ni minɛ cogoya minnu na o bɛɛ bɛ hadisa in na wagati n'a cogoya kɔsɔn nka ala k'an bɛɛ sababa ma Sheikh na Saad Abihi i k'a dɔn k'a fɔ dɔw banna a la ko shirifu tɛ ale dun silsila b'u bolo yani ko kura tɛ quoi a ko ya munkira nisbatana ila rasul ko ye min bɛ k'a fɔ ko anw tɛ ala kira bɔnna ye i tatta'i wastami k'i i ma fugaya i k'a lamɛn kana kɛ kodɔnbali ko hali ni y'anw ka baara kɛ cogo ye an tɛ ka mɔgɔ bila foyi la ni ala ko tɛ k'i b'a dɔn la k'a fɔ o ye joli de ye i b'a dɔn la k'a fɔ o ye tiɲɛ de ye donc o yɛrɛ ye seere ye k'a yira k'a fɔ an ye Fatima bɔnnaw ye o tuma an bɛ min fɔ ka shirifuw bɛɛ lajɛlen dusu suma ni maa ye u lagosi Sheikh na Saad Abihi a ko wa anna rasulallahi jaddi haqiqatan wa ay iftikharin ba'da hadha uridu wa anna rasulallahi jaddi haqiqatan ko ala kira ne mokɛ n'o sabatira ka ban ay iftikharin ba'da hadha uridu ale bɛ waso ni fɛn jumɛn min b'o sanfɛ tuguni foyi t'o bɔ ala k'an bɛɛ sababa amina an bɛ an karamɔgɔkɛ fo ka wale ɲuman dɔn an ka wele jaabili la ani a bilali an ka lahɔrɔma kɔnɔ an ka disposition na tuma o tuma n'an ye wele bila ma shirifu ka kɛnɛ kan shirifu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ aw minnu fana tun sigilen bɛ aw ka kuma bara ɲuman
filɛ baraniw ɲɛma k'an lajɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fana fo ka wari ɲuman ni an sɔnna jɛkulu kɔnɔna la n'an sɔnna ka misi kalifa filaw la an sɔnna ka nɛgɛ kalifa numuw na an ye kuma di a tigiw ma n'o ye kuma tigiw ye an ka ɲamakalaw ma munna an tɛ sɔn ka diinɛ fana kalifa minnu mɔkɛ nana ni a ye n'o ye kira Muhamadu ye o bɔnnaw ye sallallahu alaihi wa sallam an kana sɔn ka kɛ tilenbali an kana kɛ tilenbali ye an ka tilaliw la ka dɔ ta tilen k'a ɲa ni tuuru sera dɔ ma an bɛ bɔ o ta ma an bɛ Alahu taala deli Ala ka tiɲɛ yira an na tiɲɛ ka sɔn ka tugu tiɲɛ kɔ Ala ka kalon fana yira an na kalo ye k'an dɛmɛ an ka se ka ban kalo na cogoya min na an bɛ Alahu taala deli Ala ka an don sefu ka lahɔrɔma la Ala ka sigi nataw fana yira an na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إيجاد مثل